ado muso dona chema boya chrétien on do ne ma fuye ngone be ngone te makli billahi muso min bora ya chrétien do amago bi jonna do vol lamina ako atula ne nana mais ne chrétien de mais meni chey ne ko akan furu asomo sonde ndunti fe ka tulunga ke ne ngo ha ko nge daran nakana ko ay furu lama billahi chrétien muso furu la cheyma a furule amma ako sisa atulay nana mbi fe ga dengo bara kenye nga den soro ndirama anana ni chenyere de ne ka ye ni de chenye ne odela ne ba fo jemay nete ko islamew ne re de islamé ni mais nete ko islam ne be ne ko jende parce que ne mogo be jien mogo de la ko do nga dinena ola ne nga dine mogo dron mogo ye be oluma kanga kuma be oluma ne ka émission ne na kuma kira bana do na salama de be ya wachira kafiru ni dine wara mogo de ma o tuma na on da ci de mais on fene be mogo ye na davien be cheni muso dumiseni makoro on bi di ne do fi ye sunguru bayo jina kele yo ye dulomina yo ye chrétien yo ye boltigi yo ye kungoyi na atule mako balade ni tay teke may bi bo billahi bi doya ka demaya amuso na deundu mobil la kanaya kana sigi ne feya wallahi ni danaya ta atake akwa atule madore fode hakilla kelen buyi iku bi dugo ke mako e ku bi tulunga dabla anana minga yentege da denga mango e denga ko ndedore wara do ala kota min tamana otamana nere ala kota ko woni ta fo nere tin ala kota parce que nete kirai mais ala dalu do dina mabi nene ndeke dima na ngani ay ko ningo inde kudu billahi babla kira bi ye chugo mina dawma de ala kira muhammad sallallahu alaihi wa sallam kira bi ye chugo mina ne bina di ama nga ngande jine mori ma kalte minum be no ga to ko yirere o fara duguma ko nyebe kirala ne kando ma de ay odongo ne ga mo do be ay kira yi me ayaye na kalimani digri alam na shara ke baga do billahi akwa tulay ko kalore nana nga so men nyaaye nyin la ka fle nya so kalote no baye kalote kalo majiki kaso kira de nana ino fe me e ka limani digri ibi kira yi no odi hal sigona ibi kira yi ni ka limani digri di madola ibi kira kuma kame sigona afuko kira biya me ere tayi sikona obike parce que muna ikalli mania décret de beti amina ola ivo nam ambi wati mina sisa selba kaludu jonga nga ala deli ne wabiya ofla pam minuna ne atule de afa ayu tui jaka to minu be maka sisa olu na wati siledu sila ya famwa numa wuliga jama kunguru nu fara nyonga wi no pays islamique tena abe mana ka abe ni qur'ana ce yani ka fo jamana pays islamique iyere ka ke islamé ikini ala ce laje wallahi suma wallahi yani ka fo jamana pays islamique ere ka ke islamé folo ne yi ke islamé ki ka dimba ya ke islamé karamo ke ibi sigida kai sigida setala ibina dugu kai dugu setala wallahi ibi jamana kai jamana setala mais nafiki ma korofola ma nenina jina yakela zon suguba namara to aw be ka kle kan namara ke ma aw ko papier la ka sebe ko islam jamana mais kora islam ya fam kon islam jamana politique na fake kuy ay islam ya de bi bara de bi na fake kullu i'malu fa sayyarallahu amalakum ala kan be sawama amin ula ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam cheminu te ala kira do musuminu te ala kira do ay ala kira lame wala uti billahi suma wallahi ni den kera wahabiyai i perdila ala na kai ay ne atule le flaga fi ne kala ne ke wahabiya ka manara sasula me fem ben qur'ana ce ne asoro ne ka directeur na figido la akbar wallahi billahi tallahi ne asoro ne ka madrasa ne kala ke romna wahabiya kala romna ne asoro nga directeur na figi billahi ne o do mouve ne ka directeur akono ta wahabiyai mais akokana we wahabiyai fem ben qur'ana ce parce que muna
dɔw de bɛ Jordani ko Qadiriyatu al-Karkariya mais n'i y'a ale Cheikh Ahmadou Bamba ani Baye Fall ninnu olu de bi Qadiriya Karkariya mɔgɔ ninnu ka finiw qualité do fini baratulen ninnu do sufiw de do ne ka madrasa sotigi sufi dusukun b'a la sufi dusukun b'a la nka n'i y'o kɛ Mali la yan wahabiyaya sira kan i tɛna balo na anw bɛ classe kɔnɔ 10e na an do 10e na a nana jɔ a ka moriya lagosi k'a lagosi ayi an jɔlen wahabiya de do a ye moriya lagosi an sigilen do ne ko ne bɛ kuma ne kɛrɛfɛ marakaden dɔ bɛ a b'a dɔn pɛrɛ a tun tɛna nin to kumabali ye parce que directeur dun do ale bɛ ka siga min na directeur kana na ne mago sa ne dun ɲɛ bɛ min na ne ɲɛ tɛ kalan na mago sa yɔrɔ la quoi voilà parce que a bɛ ka ne kalan fɛ yen gouvernement de bɛ ka ne ka sara bɔ a b'a minɛ de ne mago t'a la n ye shahada sɔrɔ i n'a fɔ papier diplôme ninnu fɛn ninnu ayi n kana n ka kalan kɛ ne ko ne bɛ kuma o ye ne kɔri ne ko ne bɛ kuma o ye ne kɔri a nana se niveau dɔ ma ko hali mɔri minnu bɛ lajɛli kɛ ko ka mɔgɔ nane kungo dɔn ko k'a dɔn ko i kɔnɔfɛn ye min ye ko satana baara bɛ kɛ sɛdennin de la ko sɛdennin min tunnen don a ba la ko o de bɛ minɛ k'o kɛ o yɔrɔnin bɛɛ ne wulila ka jɔ n ko mun dir'o ye salamu aleykum n ko yala e y'a dɔn ko baara bɛ kɛ sɛdennin na cogo di wala ka cɛ n ko yala e y'a dɔn cogo di e wahabiya kɛ e y'a dɔn cogo di ko baara bɛ kɛ sɛdennin na cogo di e dara o la k'o bɛ kɛ cogo di aw dun ko dogolen dɔn b'a ye ala ni e m'a kɛ cogo di e bɛ da a la k'o bɛ se ka kɛ o yɛrɛ e y'o kɛ o ne y'a kɛ ne tubira ka bɔ a la mun b'a jira anw tɛ se ka tubi ka bɔ a la don dɔ wala a ko ne ye jeni ye ne ko ne ye karisa ye ne ye Dirisa Sangare i y'a faamu parce que directeur la n tɛna jɔ Ayatulahi ni fɛn ko ne ko ne ye Dirisa Sangare ko ne bɔra min n ko bon ne ye Seguka ye nka ne tun bɛ kalan na 6 ans karamɔgɔkɛ fɛn tɛ se ka fɔ bilen o ne ye dugu min fɔ sisan karamɔgɔkɛ o y'a da ye o y'a da ye karamɔgɔkɛ ne ye nin fɔ min kɛ a kuma ɲaga n'a bolo a nana fɛn bɛɛ fɔ sa mais wallahi suma wallahi billahi kɔfɛ ne na an kɛlɛla fɔlɔ ne n'ale kɛlɛla hali ne bɛ kɔlɔsi doni min kɛ n kan na directeur y'a bɛɛ bali ko ne ta ye yɛrɛ yɛrɛ ye Ivo ni i bɛ ala fɛ ala b'i wasa directeur denmuso de ko ne ma n kale na Kur'ana na ko baba a fa ma koyi ko baba ko erespon to yen ko ni kamini ni erespon nana an ka kalanyɔrɔ la yan billahi ko diɲɛnatigɛ kojugu foyi tɛ yen ko an delila k'a y'a nɔ na i y'a faamu wa n ka cɛ karamɔgɔkɛ an ye baro kɛ ten denmuso m'o fɔ a yɛrɛ nana dɔn sisan min nin ka ko ɲɛɲini ale yɛrɛ nana gɛrɛ ne na ja Cheikh Ahmadou Bamba fɛ taalen nege b'ale la wahabiya nka hali ni diɲɛ wulila a tɛna fɔ a wahabiya tɔw ye k'a bɛ taa o de bɛ fɔ ne ye parce que don dɔ la n ye bolitigi dɔ ka boli jeni a don min na a y'o video ye min kɛ u taara o yira a la ko kamalen min nin baara ninnu ne kɛ a ko ne bɛ nin ko ne ko wallahi ne ye boli hakɛ min ɲini ni ala cɛ ne t'o da dɔn mais ne tɛ sɔn ka bolitigiw lebu fo ni bolitigi min ko k'ale ka fɛn filmer sinon ne bɛ taa burusi kɔnɔ ne bɛ boli jeni ne ni mɔgɔ dɔw bɛ bɛn a kan an bɛ taa u ka ɲamanyaw la kɔfɛ de ne bɛ taa jeni mais hali kana jɔ jamana ko boli bɛ karisa bolo ne tɛ sɔn k'a kɛ parce que munna mɔgɔ ka danaya tɛ kelen ye quoi n'i y'a kɛ dɔw ɲɛna a tɛ bɔ olu kɔnɔ fiyewu don o don u bɛna minɛ a ma de qu'est-ce que k'a tubira yɛrɛ wa k'a kana nin kɛ o la n ko ne bɛ mɔgɔ tubi gindo la n ko nka nin ci jɛnna n'a ta ye an k'a filmer an y'a filmer a tubi to a jɛnna n'a ye an k'a filmer an y'a filmer n ko nka ne ka baara ye nin bon an nana baro min kɛ a nana dɔn ne ni Cheikh Ahmadou Bamba ka mɔden dɔw ye teri ye ko bon k'a bɛ solution ɲini ka taa ne ko non n ko wahabiya n ko an olu ni fɛn ninnu n ko an ye muludiw ni mɔriw de o de la ne nana bɔ a kalama o don de ja directeur tɛ wahabiya ye mais directeur balo bɛ wahabiyaw bolo a balo b'o bolo o la bonbonji in ka jɛ sa a b'o paɲi fo a b'o kɛ tan karamɔgɔkɛ han arabu chemise kɔni o bɛ don fo k'o ɲugu karamɔgɔkɛ ne ko ayi cɛ fɛ n ko ja ko in ye nafigiya de ye tan n bɔra yen min kɛ n yɛrɛ mɔkɛ dɔw bɛ yan mɔkɛya tulonkɛ tɛ dɛ min bɛ to ka tɛmɛ mobili la f'a bɛ fo daga de b'a fɛ a bɛɛ ni ala cɛ fo fɛn ɲɛnɛmaninw bɛ don a la n galen na ala bonya na
mino do cogo di amuson jinde ko karsa ko ni baba dona ka so ngon ko ta no fe ko be ka to ko wabiya tere ko ta ni ngo nunyeni ale de yiri dinema ne mo kay mi ya ale yiri dinema ka tlaga soldo dinema ka tlaga qur'an hayado dinema ko akay ka jabidiya men ngale na alala na wi do aka mo wuli kono abi qur'an kala kachati do kala hal koloshi ata dulu aka fe ko de mage ya sa ka fama kay wabiya me ale abia mo ga tlogete de na figido a kono na o mori abi balo o mori la ay étage jo ola ay misiri jo ola ay mobile san ola me kenaka bo jibi pan arabu chemise bi do o de la wa bi akeki sigi bi wazul la ko mori fly ko mori kile ko lu shirigo ko kile ko lu bandiwe me ni mana kan ni dangate ma bi ni fo wa afo un cher la bi mori nu minu ba ga fa mise na kalabanci kacha wallahi ye bunyake ye bunyake mini ko mori en fly ginyo almami ko mori ginyo almami aka sabara o ka pusa eni isomo ko wi meni yeni fo sa idona ginyo almami ko mamad ulu shake na mbuyi morde do comment tanapo morde do komina amadu jan morde do e ga nga segu dun laje ta susula morude do ta nyaru kan wo fi morude do ta sada fi morude do ta ginyo almami fi morude do ta chamuna ka fi morude do ni mpele jele mordu ne ko ni mbe kalabanji ni bandu yedu kamo ke abi wa biawo mo bi ka kuma fo me ibi ni rojiro siki afo chere la anye be minu na ni ko nu nata no bandi ka chande wala ye bunyani ke me atise ka kede wa bia hal na ya du wa benala che virisi mi mbala abitla ka puyi ala ka mbe so ma otumana atuledu ne do foye ayena wahabia ayena akadalu mina ayatule bulu ngale na qur'ana na ne ayatule mi fle billahi tallahi bolite ne bulu wallahi tallahi jine togo ne ta bara ne ti tamba bara ne ti boere jambara hali ça fait kolo jamunu be nu wa fo ko jine bala ndi se ga fo ndi kolo jambara ndo fo kolo jante haramu ni mam ya fe kolo jante haramu ya fo kay galon detige qur'ane faame kolo jana suratul maryama damne kolo jay nu ru sirama wa ko allah a'lam bi muradi ko allah do ba korodo e ba fo ko am kolo jamu nu bara ko korotala ko fem korota femene ki bo bara chogori korota femene bo bara e sira suratul maryama damne ma kefula e ko allah a'lam bi muradihi ngo e kolo jani neta fo neto kolo jan bara de me ka fo ko ni venye jine to ko ko ne ayatul be ko bara billahi neto ke wa biya ke bo wa biya la kana mi kala dalula yota nana ka be jina mina babil corona do wanya do jaja u ka santri nun chama sigi do bandiyaka tara babil corona ko be ta babil corona jina mina che bilbil ba de mi ti sigi ko nga jende jine ata kalama jeli ko bu ko lu balo jella ama galo ni gade ama ko balo jella wahabia atula di flaga fi ni wahabia dan jadi si fefe blanga jamana na ya wahabia bete jadi si de ay wahabia bete jadi si mi jadi si fefe ma nga jamana na obe wahabia abillahi ado yirake ngubi ka nga moru ndefa atoko idi dogono ka moru sego sala uma adena mode be elimine ka boy fo minum bo lakana bamako ya Allahu akbar amo ka shega amadu bona minum be masina maralay fo ni ka mori adugo ya be elimine ka boy ibi bolli bo alaje islamiyya masiri nawo islamiyya la ashhadu anna la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ne bi shari'a ka fa mashiti funa kira alai ya fam ala kilindo jenyo kontala bi shari'a ka fa muhammadu ya ala kacidi o ala neti flafara ka fiu ndi jina bato ndi boli bato ndi ko bato ndi foi bato ni ala kilinde kira o kira chira bede nana kanani fo mko yi me mko ba fo de kika fo la ilaha illallah muhammadur rasulullah ko ni o fo ka bana tiente aw fo de mashiti funa kira ala wonati foi bato no ala nde o de bi islamai fi ko dana de kay dusu ko nak la ko fo nebi ala doron de bato ndi foi bato wa muhammadu ala ka cide wa muhammadu nana chimi voye ndi kelen nangarala afoko ni ketugo manye ni beta la muhammadu nana chiwo chifone tange na farko kira de afo ne bo kedi ya fa moi ni ne bi wele ko islamaya
o la sisan an b'a kɔnɔ sisan an di dafa bari an de kira ye kiraw bɛ k'an zamata satanaw bɛ k'an zamata o tuma na an b'an firifiri tuma dɔ la ka taa kiraw ka côté fɛ o tuma dɔ la an bɛ ɲinɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ satana bɛ sin k'an ta an tɛgɛ ma ka koni dɔ yira an na nin de bɛ wele ko jurumu o de bɛ wele ko fili n'i y'a mɛn jurumu ni fili parce que i bɛ kiraw bolo tuma min na exemple sisan yɔrɔ aw bɛɛ filɛ nin sisan ne bɛ ka min fɔ aw tulo b'a la sisan dusukun sabatira mais dusukun tɛ se ka to ten bada e bɛ bɔ ne kɔrɔ sisan i bɛ taa ko dɔ la i bɛ to ko dɔ jafɛ dɔrɔn i b'i ɲinɛ satana bɛ s'i la ko dɔ la f'i b'i yɛrɛ ɲininka ko voilà o de bɛ wele ko jurumu o mana e bɛ kiraw bolo cogo min na satana fɛnɛ bɛ k'a cɛ siri ten munna adamaden tant que n'i tɛ kira ye i tɛ nabi ɲuman ye i t'i dafa nka sa ka taa kɛ i bɛ bɛɛ de dɔgɔya karamɔgɔkɛ o fɛnɛ ka gɛlɛn dɛ ala k'an bɛɛ sɔn ma o tuma na sisan an bɛna don hadara kɔnɔ sisan a fɔ hadara min ma hadaratul muhamadiya mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko mana fayida tɛ su in na fayida min bɛ su in na a ka giri fayida tɔw ye fayida min bɛ bi a ka giri fayida tɔw ye ne y'a tula de filɛ k'a fɔ fayida min bɛ bi alakira dɔn ani farida seli ka dalilu d'i ma jinɛ t'a la wɔkulɔ t'a la boli t'a la yiri ni kuranna aya ni kilisi ne de b'a d'i ma ka tila k'a f'i ye k'a kɛ muso dɔ bɛ faransi o dongo a ye n wele a n'a cɛ a ko ayatollah n b'i fo kungo wɛrɛ bɛ n da la nka min kɛra n k'o f'i ye fɔlɔ a ko i ka kilisi in ka ɲi ne ko mun na Ivo e ni lamɛnbaa bɛɛ n filɛbaa bɛɛ wallahi billahi tallahi ne ye kilisi min d'a ma ko tu bisimilahi surugu dugutigi surugu jamanatigi jikura faama ne karisa kɛra jakuma wɛrɛ ni fɛn ma ala dun fɛn ka na ne dun ni fɛn ma kira dun fɛn ka na ne dun ne ko ala ne ko a kira ne de ko a ma n k'a ka turabuda ye la ninnu to yen lajɛlikɛla ninnu a y'u to yen kolonifilila ninnu a y'u to yen jinɛtigi ninnu a y'u to yen n ko nin kɛ ala bɛ tiɲɛ bange ye muso dɔ de b'u ka dugu la n'i y'a expliquer kojugu u bɛ réseau kan u bɛna ɲɔgɔn dɔn quoi u ye muso in dabali tɔɔrɔ de la ka taa bila a ka so i y'a faamu i y'a fɔ ne ye min kɛ ne ko n k'a banna n'i kɔni y'a fɔ ayatollah y'a banna billahi n'i y'a fɔ ne y'a banna a pe pewu n ko a kana turabu da k'a fɔ k'a bɛ nin ko in ɲɛɲini turabudala laban bɛna taa dɔ yira la o tɛ a kana taa kolonifili kolonifilila laban bɛ taa dɔ yira la o tɛ n ko a ye nin to ma tu bisimilahi surugu dugutigi surugu jamanatigi jikura faama a ye barika k'a da o la sa ne y'a fɔ turu la k'a di u ma n k'u kana foyi fɔ a y'a di muso in ma k'a k'a mun dɛ muso in y'a mun wallahi fɛn in tɛ tɛmɛ kalo kelen kan min y'a kɛ ala y'a tigi bila a ka furundo billahi tallahi a yɛrɛ de furundo la k'a fɔ ne n y'a ka nin fɛn in ta ka taa dabali n y'a ka nin fɛn in ta ka taa dabali n y'a ka nin fɛn in ta ka taa dabali a tigi da de y'a fɔ i y'a mɛn i bɛna fɔ ko morikɛ ne kun y'a fɔ ko ne ye lajɛli kɛ i cogo dɔn dɛ muso fiman tɛ jamazan tɛ suruman tɛ tani dɔ tɛ n ye mɔgɔw ka du ci wallahi tardi parce que hali n'a ma k'o tigi sa a bɛna t'o de minɛ sisan ko a k'o de don ko karamɔgɔkɛ yɛrɛ ye min fɔ parce que ale dalen don karamɔgɔkɛ la o de kosɔn ne y'a fɔ wabiyakɛ n'i b'a fɔ ko lajɛli kuma cogo dɔn quoi kalani bila kuma ye lajɛli bɛ tiɲɛ fɔ lajɛlikɛla bɛɛ de tɛ tiɲɛ fɔ n'o tɛ lajɛlikɛlaw de y'a fɔ ko Sunjata bɛ kɛ masa ye kuranna ma jigin k'a fɔ dɛ tardi kabini Sunjata ma wolo kabini a y'an ka Musa ta to yen u bɛna fɔ k'o ye kiraw ni fɛnw ye kabini Sunjata ma wolo lajɛlikɛlaw de ko masa i bɛna den dɔ sɔrɔ a bɛna kɛ masa ye den in sɔrɔla den in kɛra nabara ye min kɛ ko yɛrɛ nabara bɛna kɛ masa ye wa o ko non lajɛli de y'a yira a bɛ kɛ masa ye Sunjata ka masaya tɛmɛnen kɔ jeni y'a kɛ a ɲɔgɔnna lajɛlikɛlaw de y'a fɔ Jibrila ma jigin k'a fɔ dɛ n'i ko lajɛli tɛ tiɲɛ fɔ i ye nkalon tigɛ lajɛlikɛla nkalontigɛla de ka ca o la i bɛ kuma dan ye nka n'i ko a bɛɛ ye nkalon ye a bɛɛ ye haramu ye cɛ i kuma cogo dɔn Nabila Musa kiraya ma fɔ dɛ nka den dɔ bɛ n'i ka fanga tiɲɛ mɛlɛkɛ ma jigin ka n'a fɔ Firawuna ka mɔgɔw ye dɛ lajɛlikɛlaw de y'a fɔ ko lajɛli tɛ tiɲɛ fɔ dɛ satanaw don dɛ n'u ye f'u b'a fɔ ko n'u ye tiɲɛ kelen fɔ k'u bɛna nkalon ta fara kan o bɛɛ y'aw ka hakilila ye o ye nkalon ye n'i t'a dɔn dɔrɔn a fɔ i t'a dɔn nka o tɛ tiɲɛ fɔ n'u ye tiɲɛ kelen fɔ u bɛna nkalon ta fara kan satan kuranna m'o f'i ye mɔgɔw bɛ fɛn fila don ɲɔgɔn na kɔrɔtitigi ninnu ani magicien ninnu o ni lajɛli fɛn kelen tɛ
mais ne k'a fɔ aw ka cɛ janya lajɛli la mun ne ye lajɛli kɔlɔlɔ caman de ye Bamakɔ yan Bamakɔ yan balo ɲinina de ka ca tile jɔra 10 heures sera ale yɛrɛ ka nasɔngɔ ma sɔrɔ o mana ale bɛna mun miiri sisan dɔ ka na ni dɔ kɔni nana n'i ma kungo dɔ f'o ye kungo min b'o si o ɲɛna o tɛna fɛn di ɔ n'i y'o ta tiɲɛ kungo f'o ye sisan hali n'o bɛ taa juru ta k'o ci ma o bɛna kɛ k'e balo ne k'o de a y'a cɛ janya lajɛli la tan ne Atula ye nin de fɔ aw ye a y'a cɛ janya ta n ko nka ne m'a fɔ ne tɛ lajɛli kɛ dɛ n gale na Ala bonya na ne bɛ turabu dɔn wallahi billahi mais k'i sogolo kana ko Atula de bɛna turabu da ye ne t'a kɛ an t'a kɛ o ne bɛ taa da tuma min na a b'a sɔrɔ i ma ne yamaruya k'a kɛ dɛ ne yɛrɛ de nana ye sisan Ala n bɛna nin ko in dɔnni ɲini i fɛ turabu la ne de bɛ se k'o kɛ mais kana ne ma dɛ n kungo lajɛ dɛ n ka kow ɲaminen don ne bɛ Ala deli de ko Ala k'i ka kow ɲɛnabɔ ayi ni lajɛli tun b'i kungo ɲɛnabɔ ɲami kungo dilala ne ye kuma fɔ nin position de la nka ni lajɛli tɛ tiɲɛ ye m'o fɔ diɲɛ maa si ye lajɛli tɛ daga m'o fɔ diɲɛ maa si ye o t'a fɔ ko duga ol istikara o t'o fɔ kɔrɔ foyi t'a la ko lajɛli istikara kɔrɔ jumɛn lajɛli kɔ n'o don a to yen kɛ istikara ta bɛ daga nka turabu ta tɛ daga jini y'o f'i ye jini kuranɛ yɔrɔ jumɛn kuranɛ ko a ye istikara kɛ ni dugaw ye nin na o bɛ daga nka kana laturu da o tɛ daga jini y'o f'i ye hali mɔgɔ bɛɛ b'a ka lajɛli de dɔn cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ yen a tun bɛ Banginda a tɛ turabu da i y'a faamu a tɛ koloni fili a tɛ istikara kɛ mais n'a ko san min sanji bɛ caya ji bɛ caya san bɛ na o san n'a ko san min sanji tɛ caya ji bɛ dɔgɔya ji tɛ na o san mɔgɔ dɔw ko jinɛtigi don bilayi jinɛ tun t'a bolo dɔw ko wɔkulotigi don wɔkulo tun t'a bolo ne y'a ka dɔnni dɔn mun fɛ ale ka dɔnni de tun bɛ kaanaw la a tun b'a ka lajɛli de kɛ kaana na a bɛ bada la n'a y'a ye ko kaanaw ye wo sen sanfɛ ni san min ji bɛ caya i b'a sɔrɔ kaanaw bɛ taa wo sen sanfɛ n ko sɔrɔ ji kana taa n'u fan ye mais ni san min ji bɛ dɔgɔya kaanaw bɛ taa wo sen duguma ji bɛ dan yen ji tɛ tɛmɛ yen kan mais mɔgɔw ye nkalon bɛɛ da cɛkɔrɔba in na ko jinɛtigi don ko wɔkulotigi don i y'a faamu dɔw ko a bɛ turabu dɔn dɔw mais a ne ye ɲɔgɔn sɔrɔ don min na Ala a ko e yɛrɛ de ko ka di ne ye kamalennin a ko wa n bɛna n ka secret de f'i ye bilayi talahi mais u ye nkalon bɛɛ da a la fo dɔw yɛrɛ kuma ko maa ɲuman don waliju don dɔw ko ayi ani jinɛw bɛ ɲɔgɔn fɛ dɔw ko ani wɔkulɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ mais a y'a ka lajɛli dɔ mun na kaanaw mais e bɛ taa nkalon tigɛ sa ko turabu dɔnni b'a la walima nin dɔnni b'a la bɛɛ n'i ka sɔnfɛn don Ala bolo Masa Sulemani ka lajɛli dɔnni tun tɛ dɔrɛ ye a tun b'a dɔn kɔnɔ de fɛ hudu de tun bɛna fɔ a ye i y'a faamu wa Masa Sulemani tun t'a fɔ turabudalaw ma ko a ye na koyi ayi mais ni kibaruya min bɛ yen ale t'o dɔn dɛ kɔnɔ de bɛna ale ka kibaruya fɔ ale o de ye ale ka filɛlikɛla ye n'a mago bɛ kibaru min na o de k'a ka turabudalaw wele ka na o de k'a ka mɔgɔ dɔ wele ka na bali kɔnɔ in de bɛ taa o ɲɛɲini ka n'o fɔ a ye o de ye hudu ye mana bɛɛ n'i ka lajɛli dɔ sira don lajɛli ko tɛ i n'a fɔ turabu walima koloni non lajɛli ko t'o ye lajɛli ko ye Ala ye tamasiyɛn min d'i ma adamaden ne mamuso filɛ nin ne mamuso tun bɛ mɔgɔ dɔn k'a sɔrɔ turabu tɛ i fo a bilahi talahi ne mamuso y'a f'i ye ko karisa bɛ tan Ala k'a to balo la n'a tun y'a fɔ ko karisa bɛ tan o y'a sɔrɔ o bɛɛ tɛ coyi adamaden Ala tun ye adamaden dɔnniya d'ale ma n'a ko karisa ye kona ye k'o tɛ den wolo wallahi o tɛ den wolo k'a fɔ k'a b'a dajugu don Ala tɛ dɛ a bɛ tamasiyɛn dɔ ye mɔgɔ la dɔrɔn a b'a fɔ n'i ye nin ye mɔgɔ la dɔrɔn a tɛ den wolo a ye muso dɔ yira ne na don dɔ la o y'a muso in ye ko fɔlɔ y'a fɛ dɛ a ko ko nin muso in tɛ den wolola ye o y'a sɔrɔ muso in si bɛ fo san hakɛ dɔ la den t'a fɛ ne ko e y'o dɔn cogo di a ko n'i m'o dɔn n'i ye nin tamasiyɛn ye mɔgɔ la tan nɔ dɔrɔn a ko Ala ta y'a ka ko ye n'o tɛ o tɛ den wolo i y'a faamu wa don dɔ la a ye mɔgɔ wɛrɛ ye a ko nin ye nin tamasiyɛn ye mɔgɔ la n'a donna du o du kɔnɔ a b'o du ci wallahi a y'o min fɔ mɔgɔ dɔw ka du ci sababu bɔra o la ne mamuso bilahi a kun bɛ ne kalan ta mais haramu de b'a la a kun tɛ turabu da a ba kɔni kun bɛ turabu da mais bilahi ne mamuso kun tɛ turabu da mais n'a ye adamaden ye hali ni i b'i ɲi wɔrɔ i mana yɛlɛ ka ban a b'i qualité f'i ye bilahi o la bɛɛ n'i ka dɔnniya don ni mamuso n'a kun ye turabu fɛn adamaden mana yɛlɛ walima a mana kuma n'a y'a ɲi ye a b'a fɔ ko nin ye nin adamaden mana kuma ɲɛna ka fila fɔ ka saba fɔ n'a ye ɲi
n'a y'a f'i ye ko nin ye nkalontigɛla ye kana ɲininkali kɛ a to yen billahi sɛgɛsɛgɛli kɛ i bɛn'o sɔrɔ a la wala bɛɛ n'i ka lajɛli don nka ne ko a ma Bamako yan ne bɛ Bamako de dɔn ani ne yɛrɛ de yaalala ka turabu ko ɲɛɲini ani lajɛli ninnu n tɛ min dɔn koloni ne tɛ koloni dɔn hali koloni aseli bɔra yɔrɔ min na maa fɔlɔfɔlɔ min ye koloni da ne t'a dɔn i y'a faamu ne ti a dɔn n ko nka turabu ne y'o ɲɛɲini ne ye turabu karamɔgɔ ye miyanka de i y'a faamu o la n ye turabu ɲɛɲini n ko nka min min fɔ a ye a y'a cogo dɔ lajɛli la i kan ka na hɛrɛ kɛ mɔgɔ min ye lajɛlikɛla de b'a fɔ k'o y'i jugu ye i kan ka hɛrɛ kɛ mɔgɔ min ye lajɛlikɛla de b'a fɔ k'o y'i jugu ye ne miirila don sisan n fa dɔgɔninw bɛ yen n fa kɔrɔkɛw bɛ yen i b'a sɔrɔ ne fa bɛ k'a fɔ a ye hakili to ne balima ninnu na dɛ u hinɛ na dɛ u bɛ na ta dɛ n bɛ taa lajɛli kɛ dɔrɔn u b'a fɔ ne ko cɛkɔrɔba sajalama ta aw ka so yen an ka cɛkɔrɔba in bɛ yen an fa kɔrɔkɛ in subhanallah a bɔra village la ka na a ka kow ma nɔgɔ wallahi suma wallahi o b'a sɔrɔ a bɔra village la ka na burusi kɔnɔmaya de b'a la ɲɔ tɛ aw jɔrɔ min b'a la aw jɔrɔ min b'a la ka kɛ fɛn n'i y'o yira aw la billahi a bɛ taa a ka kalo sara ta ka n'a d'a ma mais a b'a fɔ a bɔra village la a bɛ yan nɔ dɛ a man ɲi dɛ a t'an furakɛ fɛ a b'a voilà lajɛlikɛ b'a fɔ wa i cogo dɔ a la bon an lajɛ u bɛ mɔgɔw ka du ci tan dɛ ne ye n de kangari da mais ni wahabiyaw ta ninnu tɛ kelen dɛ wahabiyaw de bɛ na ne fɛ yan u bɛ na mais n ko de y'a f'i ye kununko billahi tallahi kununko wahabiyakɛ bɔra yan mobili la a ko k'a b'a ŋanamu an ka mɔgɔ ninnu dɔw bɛ taa n ko cɛ a ka mɔgɔ ninnu to yen a bɛɛ bɛ taa a bɛɛ de bɛ taa a bɛ na min fɔ ne y'o tɛ n ko nka ne yɛrɛ de bɛ yen nɔ wallahi billahi ne tɛ maa gɛn ne yɛrɛ de bɛ yen adamadenw yɛrɛ dɛmɛni kama ni ala ye min latigɛ n ye don min na o bɛ kɛ voilà ni ala ye min latigɛ don min na o bɛ kɛ n tɛ yen ko silamɛ n tɛ yen ko kafiri n tɛ yen ko ta n bɛ yen ko ala ka jɔnw hali baganw badabaw ala bɛ ka n bila o bɛɛ kama a bɛɛ o b'a sɔrɔ sisan i bɛ nin live da ya k'a ban ni wahabiya tɛ maa si tɛ nani kɛ nin na n'i y'a commentaire jate ka taa a t'i don ka bɔ fiyewu ni wahabiya dɔ m'i nɛni i b'o dɔn ko mara n k'u ye mara tiɲɛ de o de la ne taara wahabiyaw ka kalanyɔrɔ la ne kalanna wahabiyaw ka kalanyɔrɔ de la ne dɔnnen don wallahi billahi a ye taa wahabiya kalanyɔrɔ in na ko ne donna ye san saba ka bɔ nkale na Kur'ana na fɛn fɛn kalanyɔrɔ sariya ye ne m'a kelen tiɲɛ i bɛ da la ko ne bɛ aw ɲɛ mais a wahabiyadenw minnu fɔ ye wahabiyaw n'olu ye wahabiyaw ye n'u ka mali coiffure dɔ k'u kun kana u na banɛni dɔ kɛ kalanyɔrɔ kuru kɔnɔ walima u ni musomanin dɔ na jɔ walima u na mɛtiri nɛni u kɔni bɛ lagosili ko dɔ kɛ ne donna wahabiya kalanyɔrɔ la ka san saba kɛ ka bɔ a ye taa ye billahi tallahi n'u y'a danna lahara a bɛ taa bɔnna ne ma deli ka wele fiyewu k'i ye nin ko in kɛ kalanyɔrɔ sariya la k'a tɛ daga a tɛ yen ko kalanyɔrɔ sariya la k'a tɛ daga bon ne hakili la ladamu y'o de ye wa ne t'o kɛ maa wɛrɛ kama dɛ Sherif Usman Madani Hayidara y'anw ladamu ten de ten o de kosɔn hali kununko n taara n ka batiri charger an fa ma ne kun n taara charger o kumana sisan an ka don alakira ko badenkɛ kɔnɔ sisan k'a fɔ wahabiya minnu bɛ fɛ ka alakira ye ani minnu bɛ fɛ ka Mahamadu manden yɛrɛ alakira manden ɲuman ye k'u k'u tulo manda maa minnu bɛ fɛ ka kɛ ala ka maa ɲumanw ye ka tila ka maa ɲumanw kanu ka tugu maa ɲumanw na k'u k'u tulo mada maa minnu bɛ yen nɔ n'u mako salen don ka sababu k'u yɛrɛ dala kumaw ye walima adamadenw ka dabali juguw ye walima siri juguw ye subaw taw ni ɲɛganw taw jinɛ juguw taw ni kɔrɔtitigiw taw turabudalaw taw ni moriw taw k'a bɔ a kɔnɔ pewu a kilisilama ni a kuranna ayalama a ye ayatulayi lamɛn a salatu ala nabi ka se ka ala kira ye ka kɛ ala kira teri ye ka ala jɔnw ye ka kɛ ala jɔnw teri ye mɔgɔ b'a dɔn k'i ye ala kira teri ye kuma jumɛn ye wahala n bɛn'o f'i ye mɔgɔ b'a dɔn k'i ka di ala jɔnw ye kuma jumɛn ye n bɛn'o f'i ye mɔgɔ b'a dɔn ko kuma jumɛn ye hakika la ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan dɔnni dɔ bɛ wele ko ilimul hakika ko n bɛ ka gɛrɛ ilimul hakika la o bɛ dɔn kuma jumɛn ye n bɛn'o f'i ye mɔgɔ b'a dɔn kuma jumɛn ye ko tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ mɔgɔw nɔfɛ paya la ja ne kuma ko yɛrɛ daminɛ fɔlɔ n bɛn'o f'i ye n bɛ tubabu jamana na o ye nkalon ye n bɛ farafin jamana na o ye nkalon ye anw bɛ nin yɔrɔ in na ala ko maa man caya o ye nkalon ye ala bɛ kiraw ci yɔrɔ min na u n'u ka ɲumanya dɔn nka u bɛ kafiriw de cɛra ye a b'o min bila a kungo la tiɲɛ tɛ a tula ko ten billahi n bɛ ka n kelen fɔ aw ye yɔrɔ u bɛ nin de bila mɔgɔw kunkolo la nin jamana in silamɛ ka ca dɛ nin dugawu bɛ minɛ dɛ hey karamɔgɔkɛ dugawu minɛ yɔrɔ o silamɛ o
rebe chugodi mo do bita maka kana dugo mina da el kabaide do bita maka kana ka dugo timine me do ba sigile to shin ero ala kuta da shin ni america de aha ika dugo bi mine abi mine chugodi atule bi ni bla badenga kono kani yere singa kuyi nebi dallu minu fi mbi kilisi minu fi bi ala wele chugo minu fi aketi mina morika na fe mina akata ika danay nga billahi bi yere bi sika ala wele yere ka ala soro ka da ala la ki magonye wallahi ka soro imata kota ke anna kera kono ko kota nu yero ñu fi dongo do be kan wele aga papier on fe on betima ta shata na bara nu ke ano lu kele ñona ku na yele ma ko ka wari ko na eri hage do ka sura ma warti do ku ba yele ma ane wele ngo ne fawye an ne ni kuma nu fawye ngo chenta ay nu tui mo ko be kana fulo tige ka sura no ko nute chef na fulo de ni ya fendre chef kle binani de ibi keta de kle tandur de ibi keta de nga janame do ngalodo ibo tay ci fe tay ci fe wallahi billahi winu ngon ndi ala kan be sawam amin sisan ala kira muhammadu ba don adona lame ba ibe ala kira don ibe fe ka ala kira fe wa aywa wa aya chorno nyuma na aya partager aka emi dunya la ngonya madu dunya furake madu dunya olote kenda dunya la ko walu esa nya le furake don ngume ka wufila mi mfeta ya damine dunya la ko ni madu dunya nyanga odongo wufila hindla ko ale kola mi ma fori ko so banyugo dunya nama ale ko yere ko so be ale masega jion o ka ko nungo ko so be sisa an kunye kuma joro mina sisa amina damine sisa finalement ayatule lame ko ne lame ba an ne fle ba mo do ba fo ki kana fo kwa ke ala kira kama ki kana fo do ba fo ko ni ala na ka kira sonama ki kana fo munu tale fle hijila ki kani nyeshi kira kaburu ma ki bi dugo nyini kira kaburu la o habiya de ba befo ga wazulla ni sisande ka hijila kala ko sayna o me ko ka hiji de unyelama hono ko al ni sina makama ko hiji nongo nanina o madina tatala parce que muna oye ni tara madina ke bina tijo kira kaburu de la o bina ta kira ziara le mi ga utofo wa biya ka agence publicité la me ka ba wa ko ta madina misiri ziara me ka ta kira ziara utofo utifo publicité la ko ta madina misiri ziara ya fama Allahu akbar mina mi foy no jigini kono tachena kana siga de madina misiri ma musa kirai alkaba ma musa kirai billahi tallahi atule de flaka ko nakada ya erotike mbado wabiya dumisen ubin tike sa sinu babla ga paju ka katlika nen mo go ta kan nen madina misiri ma musa kirai alkaba ma musa kirai bal madina misiri ye dugukolo jalandi aye fasamandiya de soro ni ala kiraye madina de kunu wele ko yasriba kasega dala madina ala kira done de ya togo yelma ga ke madina kasega misiri la horma bunya dugukolo jala kundo doka foro de kundo kira muhammadu tara seliyoro ke minge kira ka selli la horma de valeri di misiri ma me obi seka misiri bunya chogo de ka misiri tigi toy ala ka so de misiri ete ala ka so don ala kira de ya fiye ko ala ka so de misiri nyata ikunde misiri don abena fasa alkaba ni mana alkaba valer fo chocho ani sella alkaba kono shekele anga misiri to shen wakeme udafate ya ame alkaba ejume kaba farakuruta ya me muya fusa mu yake shen wakeme parce que nabila ibrahima de yajo ibrahima valeri odedo ibrahima alkaba tsaka fusa ibrahima yiko ayi ibrahima de yajo ala bunya mi di ibrahima ma ayo bunya de di alkaba ma umana ala bunya mi di alakirama o bunya do de dira alakiraka misiri ma me au ko hangata akiraka misiri ziyara fu wa ko de kanata madina misiri ziyara kasara gada me angata kira kaburu ziyara to fu dala o de la sisa jordan urwa nane maka wa soro maka urwa bi ya fama no ye sulmani mi même urwa ya bi o de sulmani me adene to muhammad wa muhammad ben sulman ima fama kamale mi vila ne ko wa be o mi ayi
ale Muhammadu to ko inde be ka wahabiya o se u dala quoi e ma ba ko islamete parce que avec wahabiya ya yiru kar ka bo magaminge o lo ko islamete ani to be nyove ani nasaro be nyove nan to be nyove zabe ngo wahabiya o de America o anglais o wele kana Sufia mo ko gen aba maga o don bide ko America on fe je haramu ya wahabiya sizira mo na petroli ko petroli America oni anglais on nane makamine ka Turki nunga masaya ginga buyi wabiya sizira di wabiya kunti ku abi film vle ko Arto Gorol ima ne ta flea parce que a galon ka chan quoi voilà a galon ka chan mais a fleli madola abi mo nyene je quoi mais akana ga kono ko femme no bala ko réalité a be de arabu ga masaya dla to dido ma ya fu ita kono ni masaya ku mate aya film le ya ka ba be masaya ku kuma ngake masake Turki de kuma ka makamara atule do ne ay ne nyinga mina dalu dama billahi meni ni ma dama de ladi ka dalu dama abi fu be kaka ya fama o Turki nu sherifu de kumbe shiri ol de kumbe sherifu bunya hali shini Turki o be sherifu de bunya kira ko zigi be Turki nu de bole ko sabake wa biya bo fe ya ta fe o ta fe wala sisa wa biya ni kira ko zigi Muhammadu na jeru bolo bajin wabia antena foko la horma bi soro la la horma bi soro fe fe na olugo nyine me olu nyine ne do ka do ko dina re la horma koy abi ka ta kira ka misiri bila kira la horma le do yo ta misiri ta be ya misiri cha ko la ba be ya kacha abta al kaba mina ko afe ko ala ko kanga ta al kaba la dugolo to ta be di misiri ta be ya ngoy bere la horma de do safan marwa jen la horma do hajara tedi amita shatana bo ro jendo Ismail la horma tedi abta ko abe la horma ko bo kula na ndaranga manyuma kaburu la ko be kata kaburu bato aw be kata shatana bo ro mina man abta Ismail de bato wa mi abta nangani adi abta safan marwa mina ko mana aw bita faran de bato ka hajara de bato wa ubia abta la de ka la horma de yindi kuna fa qur'ana de fo ifilla mina mi fowi ola mura nana Jordan roi anana Suleiman yorala Suleiman mi be roi la ibi ama safol da bi na ya soro Alifa Abdul Aziz Sakmado ale be roi la Suleiman nana mi ga sera Madina ay kira kaburu mina ko embarasser aba ne ke jasam Jordan roi de kira kaburu mina sisa ka embarasser abi ne ke jasam jigi abi kashi annekila billahi uram me bi oyi bolo daka ko ce nin dabla nin timbe ya fama fui teni nege gaza ko fui teni nege gaza mais urwa ko ku don ba Jordan urwa ne manga ken na masake do abaka jamana na min manga da Jordan urwa sagira kata ka jamana na mge sanwar hijila ya labe kana mge ay bado fa ba kilingili ya fam ayo de kandige o golo di garango ma yo goshi ina fa anga koroboro no suraga no misi gulu goshi la chugo ka goshi ka nye ka soroka kurane bla okono anana minge anano di Suleiman ma masakay o milesa ko embarrassé ina fa kurana flane ko embarrassé Jordan ura ko chekana ninge sakibi bagolo gaza embarrassé Suleiman ko ale ma bagolo embarrassé ko fembe bagolo kono kale odi embarrassé Jordan ura kwa ma akwai ma fam ako ne kira ka kaburu nege mine domina ne bora ka nege chama to nga jamana na ne man nege embarrassé kira min dama kono de nin na kira de embarrassé kele ma ba wa biya mun ma fo ka ngana nyeshi kira ka kaburu ma aw ma boka kaburu chama to an ve yawa chama biya aw ma ta hijila ka diliba mun kaburu tu yawa aw mata ka nyaaru karamo kaburu tiyawa Ismail Darame nga kaburu tiyawa même muna onzo na ka million nani saraka ta njo Madine o bado te kaburu ko yewu kedo de dame kaburu ngono chemini ma werete kile na yerete ya fa moi nunu ukuye wahabiya ya kama kira kumi joro mina ka min barke ukuye ucheka bo yoro la parce que o yoro ka suru kira ka kaburu la ko kaburu manga ke misiri kono ye kira joro in blaka tu go joro de la fa wore fe ura dinga me na no Muhammad Ben Sulmani o de uzla sage sa ko gata kira joro ko
ni ti taw la bu almamiya la ay yɛrɛ dun b'a dɔn i bɛ sɔrɔ min ka almamiya in na karamɔgɔkɛ wari min bɛ sɔrɔ a la n'i bɔra a la hɛrɛ t'a ko la alimamiw seginna ka taa jɔ o yɔrɔ in na ye parce que munna ko kira kaburu bɛ yen karamɔgɔkɛ a y'a lajɛ dɛ a bɛ taa kudusu min na kudusu falen don nabiɲumanw kaburu de la a fɔli min kɛ ko a kana kaburu minɛ k'a kɛ misiri ye o kɔrɔ ye kana taa kaburu dɔ yɛlɛma ka kɛ misiri ye nka su bɛ kaburu misiri min kɔnɔ su bɛ misiri min kɔnɔ n'o kɔni t'i fɛ e filila n y'o fɔ a ye yɔrɔ nɔgɔ ani yɔrɔ jɛ a tun de filɛ k'a fɔ aw ye yɔrɔ nɔgɔ ni yɔrɔ jɛ a bɛɛ ye nkalon ye walahi bilahi talahi a tun de filɛ k'a fɔ ye adamaden de bɛ yɔrɔ sanuya adamaden o de bɛ yɔrɔ sanuya nin yɔrɔ in nɔgɔlen don o ye nkalon ye alikaba falen tun bɛ boli la kira Muhamadu nana sanuya kɛra a ma kɛ so la sanuma ye bi wa a ma sanu so bɛɛ ye wa mɛ boli kun t'a kɔnɔ boli kun tɛ ka so a kɔnɔ wa i bɛ baari min kɔnɔ ne de y'o fɔ n gale na ala bonya na walahi bilahi hali ni ne atule bilama jɔ baari kɔnɔ baari min pisane don diɲɛ baari bɛɛ ne ne ye ala wele ala bɛ sɔn ala mugu tɛ baari la ala mugu tɛ baari la ala mugu bɛ e min bɛ k'a fɔ waati min na ne de bɛ se ka n jɔ a kɔnɔ ko ala n y'a deli fɛ ya alahu e de ta ye k'o ye ala ninnu fililen don u bɛ jinɛya la u bɛ suɲɛni na u bɛ namara la u bɛ dulɔmin na ala ne bɛ fɛ i ka nin baari in yɛlɛma dɛ ala n b'a deli fɛ i ka nin baari in yɛlɛma dɛ ala i ka nin yɛlɛma ne de bɛ n tɛgɛ jan ala ye ala tɛ baari kɔnɔ ya e bɛna yɔrɔ jumɛn fɔ ko ala tɛ yɔrɔ min na e bɛ dugukolo yɔrɔ jumɛn fɔ ko ala tɛ sɔn yɔrɔ min na n ko ala kira de ko ala ye ko dɔ k'ale ye k'a ma kɛ nabi ɲuman ye ko ale mandenw bɛ ala wele yɔrɔ o yɔrɔ ko ala sɔnna ye dugukolo fan bɛɛ lajɛlen dakara ale mɔna Muhamadu n'a mandenw ye e bɛn'o bila min o kuma na ni i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala wele ka ne fɔ k'i bɛ an bɛ farajɛ jamana ninnu na ala ko ta ka ca u ɲɛkɔrɔ karamɔgɔkɛ n ko ninnu tɛ tiɲɛ ye koyi u bɛ nin de fɔ e yɛrɛ de b'i yɛrɛ dɔn n'i kɔni y'a dɔn i b'i yɛrɛ dɔn ko i yɛrɛ bɛ ala kotala ninnu na o mana maa wele maa min ka surun ala la ye o k'ala wele mɔgɔ sa ala k'e b'o la k'e mago ɲɛ n'o tɛ a kana k'i kɔnɔ ko yɔrɔ de don dɛ yɔrɔ tɛ yɔrɔ tɛ dɛ ala k'an bɛ sɔn ma ala k'an bɛ sɔn ma kira kanu kosɔn o la Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam n'o ye ala kira ye n'i mago jɔra ka ala kira ye an bɛna don ye mɔgɔ min bɛ fɛ ka ala kira ye min bɛ fɛ ka kɛ sanfɛ ka don yɔrɔ kɔnɔ yɔrɔ min wele ko nurul muhammadiya Ibo nka cɛ Ibo ala y'i kunna jaw hayi kana siga dɛ ni na tule jɛra kɔni ne tɛ ala ye ne tɛ kira ye ne tɛ nabi ɲuman ye i y'a faamu mɛ bilahi Ibo an bɛ taa lahara kana ne t'i nɛgɛ n gale na ala bonya na ne t'i nɛgɛ dɛ ne ye min f'i ye karamɔgɔkɛ wɛlɛkubali don bamananw ko ten ko wɛlɛkubali wɛlɛkubali don dɛ ayiwa a y'a ka bigiw ta Jawharatul Kamal an bɛna don ye sisan de i bɛ Jawhara dɔn aya n bɛna Jawharatul Kamal de yira i la sisan n'i y'a mɛn ko tijaniya yɔrɔ tijaniya ba kelen bɛ yen tijaniya ni tijaniya kalanden jateminɛ a maa 1000 bɛ yen yɛrɛ bonya y'a bɛɛ mago sa ala ne tɛ maa nɛgɛ koyi ne bɛna Jawharatul Kamal de f'i ye sisan fɛn bɛ ni Kur'ana cɛ ne ni Kur'ana cɛ Kur'ana de filɛ n bolo tijaniya kalanden an ka Mali kɔnɔ yan n ma jamana wɛrɛ fɔ dɛ bilahi talahi 100 o 100 80 tila bɛɛ b'a kunfɛ wallahi bilahi sɔntani y'a fɔ cogo min na ani hakika yɛrɛ ye min ye o tɛ kelen e y'a tule bɛna f'i ye kira b'i ye cogo min na ani kira bɛ sɔrɔ cogo min na Sheikh Qadir Jilani Sheikh Abdul Qadir Jilani Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallam la ilaha illa Allah al malikul haqqul mubin n lamɛn dɔrɔn mina ko yira i la sisan min ye hakika ye bilahi talahi mina yira i la sisan i bɛ tijaniya 100 sɔrɔ anw fɛ yan 100 o 100 80 bɛɛ b'a kunfɛ n gale na Kur'ana bonya na yɛrɛ bonya n'i bɛ tijaniya la kana taa waliju wɛrɛ kaburu yazura kana taa lahɔrɔma ɲini waliju wɛrɛ fɛ a kun ye fɛn min ye u t'o f'i ye Allah n ka cɛ dɔ de bɛna kuma ye atule don a bilala wa cɛ dɔ de bɛna kuma ye ne de y'o fɔ ne tɛ kuma ko ne dɔn n bɛ kuma ko ala ye n sɔn a na n bɛ kuma ko ala ye ne sɔn a na
mala de ala kan be so amena do yi c'est-à-dire jawharatul kamal khadriya voilà amena di parce que ba soro muyinda do khadriya tijaniya la nunu mugadamu do de be no to ko ga kalande on neke ngalo kai ni kira yi dongo ni kira ya keta mi feka o yoro nundi je mogoyi o ka fa mu minye ay minye beni ga kira ye chugo do nga ayatulaido na nya dima ala nde shego bro ya shi ko yinga ni mali ayatulai alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah aywa barabna wassalam لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم جوهرة الكمال إيوه نعم من أفعل لكم فيه دلوني جيمي كاسي نيفو دولا دلو تيجو ubu bon ko chama de ola ne ba fiye ko dalu nyini ni dalu nyini mimi foye ka dawka mba fo ivo dalu bara ni mbembolo wi ngalui ni ya soro ika bara o de che voilà mamadou na do ka fon e ka ne ka wala bena sesa ne fena bena do yoro mena sisa o de fleni o de jawharatul kamali wala men o de fiye non fine walju kaccan dugukuluka ayatulay lame mbalma ke emi Angleterre ede alakira ko badenge ko anga do akono bi aw men mi fa ka dugo ka mine ala kele akana ta mor yoro la fiu akana ta duma yoro la fiu aw fi aka dugo ka mine aw kele ko ka la jasi ni shishin no ka jikaka ya fama aw bi fi aka dugo ka mine hal ni kenama na do aya kaka aw fi aka dugo ka mine mina o yoro di fo aw yesisa ivo non e bi fe ka ala kira yiwa awo kuma filɛ mais ivo yala u b'a fɔ ko ala kira b'i ye ko k'a sɔrɔ sigun tɛ tiɲɛ don wa ala kuma de bɛ yen dɔw b'a fɔ ala kira t'i ye ala kira sara dɔw b'a fɔ ko ala kira b'i ye dɔw b'a fɔ ko ala kira yɛrɛ ye dalilu d'u ma dɔw b'a fɔ k'a ye dɔnni d'u ma yala tiɲɛ don wa a ditɔ filɛ i ma n balimakɛ ala kira muhamadu sallallahu alaihi wa sallam asara Qur'ana koti ko ala kira sara Qur'ana koti ko muhammadu ye suye muhammadu ere no fe ma nunu ye suye aya la mede atuleido me suye mui uma shu korodo wado farkoloni be farkolo bitunu kullu man alaiha fani wa yabqa wajhu rabbuka zul jalal wal ikram ayatul lam meni ko ala kira sara Qur'ana ko ala kira massa Qur'ana kuti Qur'ana kele ngo ala kira sara o Qur'ana kele ko Muhammadu massa mana Qur'ana ba fota ka laga fota ayatul Qur'ana ba fota wa Qur'ana ti yelama ya fota ko Qur'anga ede ka doni maso manga ayatul bi ne illa doniya ola Qur'ana ko ni kelengele bebe saya nene ni ye joli adama dela ni ye fly ni ye fladi adama dela ni mimbe na be foma ko saya ni o wele ko nafsu nafsu o de ni farkolo fle ni fle bolo fle lama menunati ya fa moi o de nafsu o ni farkolo bi barake o wele ko nafsu atle do ay ndame mina billahi tallahi mina ala kira bi soro chugo mina fawi o wele ko nafsu men ni do be o wele ko ruhu ni jema wuli na ma fako du ko le mengile ruhu titunu ruhu mba example di ma sisa
nafsu sara ala kira nafsu sara mais ne yɛrɛ nafsu bɛ yɔrɔ jumɛn sisan ne bɛ Mali la ne nafsu bɛ Mali la mais i bɛ filɛ jamana min na ni ɲɛ bɛ ne na ne nafsu tɛ dɛ i ɲɛ bɛ ne uruhu de la ye Facebook mɔgɔw TikTok mɔgɔw YouTube mɔgɔw a ɲɛ bɛ ne n'a ka jamana kɔnɔ téléphone b'a bolo wa a yɛrɛ kama ko ayatollah bɛ direct la wa o ayatollah kelen de filɛ kuma na wa aw ɲɛ bɛ ne kelen de la o waati kelen na fɛnɛ mais ne nafsu de bɛ Mali la yan Bamako mais ne uruhu de bɛ aw ɲɛ kɔrɔ ye nafsu bɛ baara min kɛ uruhu b'a kɛ o de kosɔn Masudu Dajali ka ko la an ko Masudu Dajali ko kafirikɛ ba dɔ bɛ na anw ma da la an ko tiɲɛ tɛ ne Atulaye ko ten ko tiɲɛ tɛ n'a y'a fɔ dɔrɔn ko Hayidara ka mɔgɔw don Hayidara ka mɔgɔ tɛ dɛ Masudu Dajali foyi tɛ Masudu Dajali nazara de koyi ko kafiri ɲɛ kelen don n bɛna sigirew de fɔ aw ye koyi ko Masudu Dajali ko kafiri ɲɛ kelen don m'a fɔ ten a kafiri ɲɛ kelen la o kɔrɔ ye di nazara ɲɛ tɛ fila ye nazara ye ɲɛ kelen de nazara mago tɛ foyi la diɲɛ kɔ a ɲɛ bɛ diɲɛ dɔrɔn de la lahara ko olu ka sira t'o la maa min ɲɛ bɛ diɲɛ ni lahara la o de ye ɲɛ filatigi ye ko kafiri ɲɛ kelen don k'a bɛ su kunu a bɛ mɔgɔ dɔw kɔnɔ ko su minnu dara kaburu kɔnɔ k'a bɛna tila k'olu wuli k'olu jɔ o tɛ o e salen i ka video nazara b'a kɛ i bɛ dɔn na i su bɛ kaburu kɔnɔ i filɛ dɔn na i filɛ kuma na mɔgɔw fɛ yan Arafati Arafati gada a video filɛ mɔgɔw bolo mais a yɛrɛ salen don k'a bɛ su kunu o ye nasara ye mais an ka to ten an bɛna nafsu ruhu ala kira nafsu o fatura mais n'i ko ala kira sara i ta tiɲɛna kuranɛ ko mɔgɔ minnu ye ale ala ka seyidisiw ye maa ɲuman ninnu ye ko anw b'a fɔ olu ma ko su ko k'a sɔrɔ k'olu ɲɛnama don ale ala yɔrɔ k'olu de ye ɲɛnamaw ye n badenw kuranɛ de y'a fɔ dɛ kuranɛ de ko ti ala jɔn mais e mana kɛ ala jɔn e mana kɛ waliyu e mana kɛ seyidisiw ye cogo cogo ne ko y'i ka nɔrɔ sɔrɔ jeni na dɛ e ka énergie ye jeni Muhamadu mais kumana e bɛ se ka kɛ ɲɛnama ye cogo cogo e ka énergie yɛrɛ tɛ ɲɛnama ye ala dun ko seyidisiw ninnu ye ɲɛnamaw de ye ɲɛnamaw don ale ala yɔrɔ an ba Aisha radiyallahu anha ala ka jama tuma min na ala kira fatura sallallahu alaihi wa sallam an ba Aisha n'a b'a ka so kɔnɔ yɔrɔ su donna ale de ka so a b'a ka disa a b'a bɔ a kunkolo la Abubakar Sidiki nana fatu Abubakar Sidiki taara don ye an ba Aisha bi disa bɔ a kunkolo la tuma min na Seydina Umaru nana fatu ni Seydina Umaru taara don ye an ba Aisha ma sɔn ka disa bɔ u ko i b'i ka so kɔnɔ funtɛni na halisa i tɛ disa bɔ a ko walicɛ dɔ d'a ma ale ka so kɔnɔ yan o ko walicɛ jumɛn bɛ yen a ko Seydina Umaru d'a ma yan ko mama saka b'a ko ayi ko ala ko maa minnu sara ale ala ka diinɛ sira kan k'olu ye ɲɛnamaw ye ale ala yɔrɔ Umaru ɲɛnama don yan Ivo ne y'a fɔ ye ko ala kira b'i ye ne t'a fɔ ni n kunfɛ wahabiya denmisɛnninw a ye na nɔrɔ dalilu ta bilahi talahi a bɛ ka minnu kala papier la walahi ala ko tɛ bilahi talahi parti monteli don adamadenw bɛ se ka balo cogo di diinɛ bɛ se ka lagosi cogo di mais a bɛ kɛ ni diinɛ tɔgɔ ye i y'a faamu wa Amina Jawharatul Kamal an tun bɛ tijaniyaw de kan ayatollah lamɛn mɔgɔ dɔw bɛ ne ɲininka ko ne ko cɛ n yɛrɛ sigilen o yɛrɛ tijaniya don wa ne kalanna Sizani Sheikh Sugule fɛ yen tijaniya seko don n karamɔgɔ ye Muhamadu Arabi Sugule ye tijaniya seko don a ka seko ye Seko Manzuru ye Seko Manzuru Haidara Seko Manzuru ka seko o ye Sheikh Ibrahim Niasse Al-Kaulaki ye Baye Niasse Faydu ala k'an bɛɛ a tɛ nin a furuta nin ya n'i y'a ɲɛ dɔrɔn i b'a dɔn k'a ni cɛ caman tɛ kelen o kumana n ye kalan kɛ tijaniya du kɔnɔ tijaniya sigiri caman bɛ yen n b'o dɔn an bɛna yɔrɔ jumɛn u bɛna fɔ yala a y'a da mago kadiriya la sisan kadiriya don wa ne fa ye kadiriya ye ne mɔkɛ ye kadiriya ye o mɔkɛ ye kadiriya ye o fana mɔkɛ ye kadiriya ye fo ka taa se Sheikh Amadu Amdalahi o ye kadiriya ye ka taa se Bakayi Kunta ma o ye kadiriya ye ka taa se Sheikh Mutar Kebiru ma o ye kadiriya ye fo ka taa se Sheikh a tɔgɔ ye di Abdul Kadir Jeilani ma o ye kadiriya ye nka halisa u bɛ ɲininka o kumana o cɛ in yɛrɛ a sigilen filɛ nin ye ansari de don wa ansariw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛsin fa
anu dajiri samamba anu ka gidi spirituary o de Sharif Usman Madani Haidara o ya bolo da cɛmin kunkolo la ka dugawu kɛ hali kunungo ka cɛmin bolo minɛ ka dugawu k'a la o ye ne Ivo ne bɛ se ka min da mɔgɔw ye kɛnɛ ka bi machine nata fɔ machine nata fɔ billahi suma wallahi ne ni Qur'ana cɛ silamɛya kɔnɔ ne bɛ se ka min da mɔgɔw ɲɛ ka bi ko ne to o fɔ ni fila bila fiyewu o da ye baya ye mais Tijaniya kɔlɔsi filɛ bolo ni Tijaniya tan fila ye Sheikh Ibrahim Yasal Kaulaki ni tan kelen Sheikh Hamada Hamawla Bajaludi ni ko kira t'i ye I b'a fɔ k'i to I ka to kana taa buye fɛ yen dɛ an nafigi ninnu a mago jɔra faama taali la a taara nɔrɔ buye la ko a Sharafu Surafa ko Sherifu ka Sherifu mais buye bɛnnen don a kan aw ko min ye Sherifu ka Sherifu ye dɛ buye dalen don a la hali sini ko ale bɛ kira ye n y'a ye ka tɛmɛ tɛ dɛ hali sini ni taara Muhamadu Uli Shekina ɲininka buye ɲininka a b'a fɔ hali sini ko ale bɛ kira ye aw de ko k'o ye Sherifu ka Sherifu ye ko n'o ye fɛn min fɔ k'o de ye tiɲɛ ye Haidara lagosili kama don mais taa tɛ buye fɛ wa biya tigɛ Tijaniya fɛ diɲɛ kɔnɔ fo ka dugukolo minɛ billahi taala t'a fɛ nka ni I mako bɛɛ a tɔgɔ ye di I jugu la I bɛ gɛrɛ a teri la siga t'a la o I bɛ gɛrɛ a teri la wallahi ni jugu teri ni y'o k'i teri ye I bɛ fɛrɛ I jugu ma siga t'a la o la Segu ka fɛrɛ Haidara ma san laban ninnu na u taara o terikɛ buye Sherifu ka Sherifu ɲɔrɔ Sherifu kɛ ɲɔrɔ Sherifu kɛ n bɛna min f'i ye buye ye Sherifu ye koyi Sherifu dama tɛ dɛ Mali kɔnɔ yan bi ni Sherifu ka kɔrɔ ye kɔni an t'o dɔn kɛnɛ kan mais billahi diɲɛ kɔnɔ n'a fɔra I ma ko Haidara Mali kɔnɔ yan bamanankan fɔ yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ b'a dɔn ko Haidara min ka Mali la a ka ca maa ba ta ye mais hakili bɛ kelen dɔrɔn de ye Sharif Usman Madani Haidara n'o digir'i la I bɛ sa o tɛ buye bɔ a ka Haidaraya la dɛ ayi o tɛ buye bɔ a ka Sherifu ɲɛmɔgɔya la dɛ ayi nka Mali kɔnɔ yan n'a fɔra Haidara dɔrɔn maa tɛ ɲininkali kɛ ko jeni n'i y'a ɲininkali ko Haidara jumɛn dɔrɔn o b'a sɔrɔ ko kɔdi dɔ b'o ko la n'o tɛ Haidara o dɔnnen don k'a sɔrɔ a kelen tɛ Haidara ye o ayiwa n bɛna Ala yira aw la bi